An lamɛnbaaw a bɛ fɔ fɛn min ma ko conseil ministre an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ an ka ministre ka fara ɲɔgɔn kan ni a ɲɛmaa bɛ jamana ɲɛmaa bolo colonel Asimi Goïta baara minnu kɛla arabadenw ni o bɛnna janvier kalo tile 3 ma san 2024 ka jira k'a fɔ lajɛ in kɔnɔna la o ye projet de texte dɔw bila sen kan ka bɔ yen nɔ ka se ka nomination dɔw kɛ fo ka taa a laban kunnafonidi dɔ olu kan. Gale avait formé un chapitre de mesures législatives et réglementaires. Nanga wariko au ministre le kunafuli dodi abe fofe mako projet de décret ni atalembe ka bla na folo mun abe di na be fama ko avena numéro 1 marché muni atalembe ka bla karangaren la mun be kuma Mopti Koro Tombouctou Gao Ansongo ani Labezanga Fomako réseau d'accès tout mun la olu yɔrɔ ninnu bɛ se ka sɔrɔli kɛ ka bɔ fibre optique o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔmako système de vidéo surveillance ale ni système EID ale ni projet Mali numérique olu ka se ka o tɔnɔbɔ kɛ cogo mun na avena n'i y'a ta k'a lajɛ ko mun bɛ tali kɛ Mali gouvernement ale ni société China international télécommunication ni o baara kɔni bɛlen bɛ ka se ka ni bɔ a sira fɛ nafolo muni a bɛ taa jɔ $117 ani a kunkanfɛn dollar wari la ko o de bɛna don a senfɛ baara muni a balodalen don k'a bɛn kalo 24 okumu kɔnɔna la o la mun bɛ tali kɛ ni baaraw la yɛlɛmaliw caman kɔni o bɛna don a tagabolo la komi a fɔla cogo min na kunnafoniw la conseil ministre yɛrɛ senfɛ o b'a ye k'a fɔ ko ni projet in a bɛna taga bila minɛn kɔrɔ kɔnɔna la yɛlɛmaliw bɛna don minnu la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ sigida minnu kɔni fɔlen don n'o tun bɛ tali kɛ Mopti Koro Tombouctou Gao Ansongo ka taa se Labezanga ma olu nɔrabila bɛna kɛ ni Kati Jema Diboli Jema Gogi ye o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ design wa o baaraw bɛna lajɛ ka se ka yɛlɛmali don olu fana la k'a bila minɛn kura kɔnɔna la a bɛ fɔ ma ko backbone o ye fibre optique ye mun baaraw bɛna bila sen kan ka se ka olu lakuraya fana cogo min na maaw bɛ se ka tɔnɔbɔ kɛ ka ɲɛsin ni hakilinaw ma o kɔfɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko centre de données o bɛ to bolo la nka mun bɛ tali kɛ composante EID ko o kɔni o bɛ jɔsi ka bɔ yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko ka kɔlɔsiliw kɛ ka tila ka a sɛgɛsɛgɛliw boloda a fɔ ma ko service technique compétent olu baaraw fana bɛ sinsin halisa an bɛ to chapitre de mesures législatives et réglementaires o kɔnɔna la mun ni a bɛ tali kɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ urbanisme ko ma ani sokow fo ka taa se buna adamadenw yɛrɛ ma jamana kɔnɔ conseil ministre la o ye hakilina dɔw ta n'a bɛ fɔ ma ko projet de texte mun a bɛ tali kɛ ka se ka lakurali don baara sen dɔw la mun n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ma ko domaine ani cadastre i b'a ye k'a fɔ direction nationale des domaines ani direction nationale du cadastre olu bilala sen kan ni sariya sɛbɛn n'a fɔ ma ko ordonnance numéro 2017-025 PRM ale bolo n'o bilala mars kalo tile 30 san 2017 ale ni ordonnance numéro 2017-024 PRM ni ale bolo n'o bilala mars kalo tile 30 san 2017 o sɔrɔla ni direction nationale des domaines ale ni cadastre olu kɔni o bɔlen ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnna mun filɛ ka ɲɛsin ni direction ba fila ma ko a yela k'a fɔ gɛlɛyaba caman kɔni sɔrɔla u ka baara hukumu kɔnɔna la gɛlɛya minnu i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ baarakɛla maa minnu bɛ tali kɛ a baarakɛlaw la gɛlɛya kɔni yela hukumu kɔnɔna la u ka labɔli ko la o hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ baarakɛlaw ma labɔli kɛ ni cakɛda ninnu la fo ka taa se wa baara ɲɔgɔnyaw la fana o ka baaraw kungilanna ye minnu ye n'a fɔ ma ko ni direction ba fila gɛlɛya caman yela o hukumu kɔnɔna la ka taa se wa nafoloko dɛsɛ fana ma u ka hakilinaw sabatili ko la olu kɛla gɛlɛyaba ye minnu kɔni kɛla sababu ye ka u ka baaraw kɔni sumaya i b'a ye k'a fɔ projet de texte in ko a kɔni bɛna bila sen kan ka se ka yɛlɛmali caman ta ka don nin baaraw la mun bɛ tali kɛ direction générale des domaines ani direction générale du cadastre la Mali a ka taa ɲɛ hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni cakɛda ninnu ani u ka baara hukumu kɔnɔna la
ko bɛ ka fɔ ni projet in a bɛna ta ka bila yaasa ka se ka yɛlɛmali caman kɔni don ni cakɛda ninnu na ka tila ka wa baarakɛminɛnw caman d'u ma cogo min na san 5 nata kɔnɔna la o bɛ se ka baaraw kɛ ka se hakɛ la komi laɲiniw bɛ mun nɔfɛ. O kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko projet de décret o fana dɔ tala mun n'i b'a ye k'a fɔ o kɔni a bɛ fɔ min ma ko utilité publique baara minnu bɛ tali kɛ centre d'enfouissement technique Numubugu ale ni wa ɲamabɔyɔrɔba mun ni a labanw bɛ sen na ka se ka o dalatigɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban Jalakɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ o baaraw olu kɔni bɛ se ka bɔ a sira fɛ cogo minnu na. Mun ni y'a ta k'a lajɛ b'a ye k'a fɔ nin baara minnu kɔni filɛ o bilalen sen kan a bɛ fɔ min ma ko projet de résilience urbaine de Bamako. Wa dɔwɛrɛ tɛ ka se ka nin baara ninnu kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin centre n'o bɛ tali kɛ centre d'enfouissement technique Numubugukaw fɛ yen nɔ ale ni Jalakɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ décharge finale o baaraw ka se ka kɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko voie d'accès olu bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka ninnu baaraw bɔ a sira fɛ. O la k'i b'a ye k'a fɔ baara ninnu tɛ se ka sabati cogo si la ni gɛlɛya kɔni ma ta ka se sigida maa dɔw ma u ka du walima u ka terrain hukumu kɔnɔna la o de sen fɛ olu kan ka bila u ka hakɛ minɛn kɔnɔ projet de décret in ko a bɛna bila sen kan o hukumu de kɔnɔna la cogo minnu la nin baaraw bɛ se ka kɛ jɔnɔ jɔnɔ ka se ka kɛ Bamakɔ wa district yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ni ɲama ninnu fo ka taa se ni makoɲɛfɛn ninnu ma a bɛ se ka baara cogo minnu na. Bamakɔ janvier kalo tile 3 san 2024 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon officier de l'ordre national ale bolo bɛ sɛbɛn o la.